Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM dɔnkibaru kɛnɛ kana na bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bena kuma an ka jamana musolakaw minnu kɔni be dɔ kɛ u yɛrɛ ye olu tɔgɔla salon belebeleba o ta ko 7 baaraw kurunbɔ kɛrɛla CCB kɔnɔna na waasa ka se kana u ka seko ani dɔnko kana o kɔni jira jama la an kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an taa sewukaw fɛ nɔ Ajikadi Mali maaw olu kɔni ye kɛnɛ belebelebaw kɔni si ka ɲɛsin maaw ma waasa nɛgɛkɔrɔsi o bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na an kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunkun ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye a y'aw danse. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na alamisa novembre kalo tile 20 san 2025 an ka ɲɔgɔn ye so belebeleba CCB ale kɔnɔna na an ka jamana musolakaw minnu kɔni be dɔ kɛ u yɛrɛ ye n'an ko ma ko entrepreneur olu ka salon belebeleba ta ko 7 na o baaraw kɔni kurunbɔ kɛrɛla n'an ko a ma ko femina o kɔni ye kɛnɛ min an ka jamana musolaka minnu be ni olu kɔni be feerefɛnw ani bolola baaraw kɔni kɛ olu bɛɛ lajɛlen nana kana u ka seko ani dɔnko kana o kɔni baara kelenw ko o bila u ka standiw kɔni na waasa maaw bɛ se ka taa u ɲɛ damu ni ka dɔw kɔni san u la a baara dayɛlɛ baaraw o kɔni kurunbɔ kɛrɛla an ka jamana minisiri fɛ minisiri min ni ale kɔni ka baara ɲɛsin bɛɛ muso den ani denbaya kɔni mɔ ni o ye madame Jara Jɛnɛba Sanogo ye ni kɛnɛ belebeleba in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an balakaw olu be baara min kɛ seko ani dɔnko la dogo la ka se ka o kɔni jira kɛnɛ kana na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ye cogoya min na ka se ka u ka baara kelenw olu bɛ se ka don ba la an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na ni kɛnɛ belebeleba in sigikun de ye an ka jamana musolakaw minnu kɔni bɛ dɔ kɛ u yɛrɛ ye ka se ka u bɔ dibi la ni k'u bila yelen kɔni na u ka se ka u yɛrɛ ta min ye sɔrɔ ale nasiraw kɔni fɛ a kɛnɛ in fana a na kɛ sababuya ye musolakaw fana ma u ka se ka ɲɔgɔn dɔn ni ka hakilinaw kɔni falen waasa u be dɔnniya min ni o b'u la u ka se ka cari diɲɛ kɔnɔna na kɛnɛ in ma fɔ HDFM kunnafoninaw kɔ an y'an ka kuma galamani tɛngu muso dakɛlaw dɔw la u ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Ne tɔgɔ Maimuna Samake n ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye de base n bɛ filimuw fana kɛ sisan n bɛ feere kɔnɔna la tabarikala nafaba de bɛ hakilina in na basa muso yɛrɛ mana wuli ka dɔ kɛ ka ban o ye a damana ko ye ka tila ka hakilina sɔrɔ muso kelen n'o wulila ka ko dɔ k'a yɛrɛ ye o hɛrɛba de ye ni o tilala ka kɛ kulu ye ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la y'a dɔn mɔgɔ t'o hɛrɛ dan fɔ a bɛ échange minnu k'aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲɔgɔn yeli min kɛ ɲɔgɔn ka difficultés kɔnɔ ani ɲɔgɔn ka confort kɔnɔ a bɛ idée wɛrɛw di mɔgɔ ma c'est une brassage min don a bɛ mɔgɔ lafiya a bɛ mɔgɔ lafiya basa nafa b'a la par exemple sisan ne bɛ feerefɛn dɔ ye dɔ bolo yan nɔ ne kun t'a dɔn ko o bɛ dɔ fana bɛ ne ye yan a tigi b'a dɔn n bɛ baara dɔ fana kɔni kɛ mais a t'a dɔn ko n bɛ feere kɛ a bɛ se ka kɛ ne ka fɛn dɔ bɛ diya a tigi ye a fana t'a dɔn bɛ diya ne an bɛ numéro échanger contact bɛ to an cɛ ko wɛrɛw fana bɛ se ka bɔ o bɛɛ kɔnɔ o kɔfɛ o y'a nafa dɔ ye nafa filanan fana ye mun ye an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ feere min kɛ an bɛ wari min sɔrɔ an b'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye an b'an ka denbayaw dɛmɛ an bɛ société dɛmɛ an bɛ jamana dɛmɛ n'a ye o y'a nafa filanan ye wa a nafa tɛ se ka fɔ ka ban welekan bɛ ne bolo ka ɲɛsin u ma welekan ye mun ye dɔrɔn u ka wuli ka dɔ kɛ n'u bɛ se basa dɔw tɛ se o dɔw yɛrɛ furuɲɔgɔn tɛ sɔn u ka baara kɛ olu fana y'o accepter ka furu kɛ o kan yarɔ olu tɛ se mais n'i kɔni y'a dɔn k'i bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ ye k'i yɛrɛ ta ye mun ye kuma o kuma cɛ ma nin diya a bɛ dɔ bɔ kanu na dɛ a bɛ denw yɛrɛ tigɛ i la kuma dɔ la ne den nana bama hali 10 diya ou bien 20 diya a to papa ka na yarɔ a bɛ den tigɛ masa la i yɛrɛ ka se ka ko dɔw ɲɛnabɔ ka kɛ cɛ ma jigiya ye furuɲɔgɔn ma jigiya ye i ka k'i balimaw ma jigiya ye i ka kɛ jamana yɛrɛ ma jigiya a bɛ sɔrɔ f'i fana ka dɔ de kɛ donc o dɔ kɛ n'e tora so kɔnɔ n'i ma dɔ kɛ a tɛ bɛn donc musow ka wuli k'u cɛ siri diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛ musow de bolo
ni muso sɔnna ko ko ma o de bɛ kɛ ni muso bana min ma tɛ kɛ kɛcogo t'a la. Ni tɔgɔ Madame Mayiga Fatumata Sidibe. Nafa belebele de b'a la mɔgɔ minnu ye nin salon in sigi wallahi an b'u fo k'u waliɲuman dɔn. Nafa fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye mun ye a y'an musolakaw a y'an bɔ dibi la k'an bila kɛnɛ kan. Nafa filanan fana ye mun ye a y'an permettre an bɛ se ka dɔrɔmɛ ni fila an bɛ ka o fana sɔrɔ an yɛrɛ. Donc musow ka nin salon yɛrɛ kɔni a dan a nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Nafa tɛ se ka fɔ ka ban. An ye relation caman ba sɔrɔ yan nɔ. An musobulu damaw an yɛrɛ an bɛ ka ɲɛ ɲɔgɔn ma kosɛbɛ ka a essayer an bɛ se ka ɲɔgɔn na kodɔn cogo min na. Salon in bɛ k'o bɛɛ permettre an ye yan nɔ vraiment. Donc an bɛ salon in mɔgɔ minnu ye salon in sigi an b'a fɔ u ma ko hali u ka dɔ fara cɛsiri kan ka san wɛrɛ ta ja ko fɛnɛ jama caya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. Bon anw fɛ yan nɔ an bɛ fɛn caman kɛ an bɛ épices de kɛ yan nɔ an bɛ suma bayɛlɛmaw fɛnɛ kɛ an bɛ safinɛw kɛ an bɛ eau de javelw kɛ an bɛ wusulanw kɛ an b'o bɛɛ lajɛlen kɛ. Bon welekan min bɛ ne bolo k'a lase musow ma particulièrement muso minnu bɛ so kɔnɔ dɔ kɛra sunɔgɔ la dɔ kɛra cɛ tamakɔnɔ la il est temps maintenant an fɛnɛ ka wuli an ka pan yɛrɛ ye. An bɛ taa segukaw fɛ yen nɔ novembre kalo tile 20 san 2025 sifinnakaw ka jɛkuluba min bɛ ni o bɛ fasoden ɲumanya kalan kɔni jira denmisɛnninakaw la n'an ko ma ko Ajikadi Mali u ka lasigidenso min bɛ segukaw kɔni fɛ yen nɔ u ye jamanaden kanna bilalenw u ye olu fara ɲɔgɔn kan ka taa se kunnafonidi baarakɛlaw kɔni mɔ ka se ka kalanbulon dayɛlɛ ka ɲɛsin u mɔ laada min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini lawale ni o kɔni ye nɛgɛkɔrɔsigi ye o bɛ se ka dabila cogoya min na ka ɲɛsin an balakaw kɔni mɔ fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ maa 30 bɔɲɔgɔn ko olu de kɔni sen donna ni lakɔgɔli kɔni kɛnɛ kana na maa 30 bɔɲɔgɔn ko olu de kɔni sen donna ni lakɔgɔli kɛnɛ na k'a bɔ Segu Bamakɔ Kucala waasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan ni waleya min ni o bɛ kɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na o bɛ se dabila cogoya min na a kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min n'an ko ma ko génération épargne fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ a hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka maaw kɔni kala ka hakilinaw kɔni falen waasa jama bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ni ka an balakaw ani bogotiginakaw ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni tanga tile 16 min ni o bɛ to ka boloda an ka jamana kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka waleya kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni o ye ka dankari maanifin na ka da kan k'i ye cɛ ye walima k'i ye muso ye n'an ko ma ko violence basée sur le genre o hukumu kɔni kɔnɔna na kalanbulon dayɛlɛla k'a ɲɛsin bogotigini 100 bɔɲɔgɔnko kɔni mɔ bogotigini minnu ni olu kɔni bɛ kalan waasa u ka se ka kunnafoniya kɔni cari an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ni ka wuli ka jɔ ka o boloda k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni ka faamuya ka dɔgɔ k'a ɲɛsin ni waleya cɛjugu kɔni mɔ an ka jamana kɔnɔ ni wuli ka jɔ belebeleba in a bolo dalen don novembre kalo tile 25 ka taa bila décembre kalo tile 10 na san 2025 fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ babusenba min kɔni tara diɲɛ kɔnɔ o de ye ko ka fara ɲɔgɔn kan ka ni waleya cɛjugu ka dankari a la min ye bɔlɔlɔ siraw kɔni fɛ k'a ɲɛsin musolakaw ani bogotiginakaw kɔni mɔ fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ ni wuli ka jɔ in a baaraw kɔni nun donna an ka jamana kɔnɔ ka ban min ye ɲɛbila baaraw o kɔni b'a la ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ an ka jamana kɔni kɔnɔ maa min kɔni bɛ ni ale ka wuli ka jɔ ni o kɔni ɲɛsinnen don ni waleya ninnu kɔni kɛlɛli ma o maaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan waasa ka se ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan yanni don kofɔlen kɔni cɛ waasa ni waleya cɛjugu a bɛ se kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na Abdurahmani Kulubali ni ale kɔni ɲɛsinnen don VBG ale kunyaw mɔ ni Femme Mali ale kɔni kɔnɔna na ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko wuli ka jɔ ko kɔni bɛna kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni bogotiginaka minnu kɔni filɛ ni olu kɔni garijɛgɛ donna kalanbulon in kɔni na u n'a wuli ka jɔ kɔni kɛ ka se ka kibaruya jɔnjɔn ka o lase an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni wala in a bɛ se dabila cogoya min na an ka jamana kɔni kɔnɔna na. An ka jamana kɛnɛya ko ani buna adamadenya yiriwa minisiri ni o ye médecin colonel major Asan Bajalo Toure ye alamisa don novembre kalo tile 20 san 2025 a kɔni ye waleya kɛ k'a ɲɛsin an ka jamana sofɛrɛw mɔ sofɛrɛw ani parantiw olu minnu kɔni bɛ u ni fili sirabaw kɔni kan ni ka taa doni ta k'a bɔ jamana kɔ kan ni ka don n'a ye faso Maliba kɔni na olu ka kɛnɛya ko bɛ se ka sabati cogoya min na o de la ni don kɔfɔlen na u ye carte kɔni ta carte min kɔni
b'a to chauffeur nunu u bɛ se ka furakɛli kɔni sɔrɔ n'an ko a ma ko régime d'assistance médicale RAMED. O carte kɔni taara k'a di chauffeur kɔni mɔ a kɛra kɛnɛ kan, kɛnɛ min ni o kɔni ye ANAM olu ka ɲɛmayaso ka sigiko 24 o kɔni kɛnɛ kan'a na a kɛra an ka jamana minisiri ɲɛnɛ, minisiri min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ baarako ani fonction publique ani jamana basigi ale baaraw kɔni mɔ. Fɛn min ye a kɛra k'a jira k'a fɔ bɛnkan dɔ kɔni kɛra an ka jamana chauffeur ani gouvernement kɔni ni ɲɔgɔn cɛ novembre kalo tile 17 tɛmɛnen. O bɛnkan ka kɛ ni o ye ni wulikajɔ belebeleba in ni o ye ka carte kɔni di chauffeur ma. O b'o o bɛnkan kɔni kɔnɔna na waasa donna nataw la chauffeur ani parantiw olu bɛ se ka tanga cogoya min na, barisabu u bɛ baara min na o ye faratina ko belebeleba ye. Fɛn min ye u bɛ se ka bana waati bɛɛ lajɛlen ka se ka furakɛli kɔni sɔrɔ nɔgɔya la. Nin ye o kɔni nun dolen ye ka ɲɛsin chauffeur ani parantilakaw kɔni mɔ. Minisiri ale kɔni ye foli ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin nin waleya in kɔni ma. A y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ hakilinajigi kɛ k'a jira k'a fɔ an ka jamana ale taabolo de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ ye, ko chauffeur ko u nafa ka bon jamana ale sɔrɔ kɔni jidili la. Chauffeur ka lafasa jɛkulu olu fana ye waleɲumandɔn u y'o kɔni ta k'a ɲɛsin jamana marabaaw mɔ ni ka laɲini kɔni kɛ u tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen o ka sigi faso Maliba kɔni kɔnɔna na ka bɛn novembre kalo tile 20 mɔ. Alamisa novembre kalo tile 20 san 2025 lakɔgɔli taara k'a ɲɛsin maa 15 mɔ k'a bɔ an ka jamana musolakaw olu ka hakɛ lafasa jɛkulu kɔni kɔnɔna na. Fɛn min ye kalanbulon in a bɛ tali kɛ ka se ka faamuya kɔni di ni maa 15 mɔ u ka se ka maaw kɔni dɛmɛ, maa minnu ni dankarila u la fɛn min ye ɲɛnamaya kɔni kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw ka se ka u dɛmɛ kiri ale taama siraw ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni jira u la, ani fana jani gɛrɛntɛ ka u sɔrɔ o ɲɛbila baaraw ka se ka u bilasira o bɛɛ lajɛlen na, ani yuruguyurugu minnu kɔni bɛ kɛ kiri nasiraw kɔni fɛ ka o taabolo ɲumanw ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni jira u la waasa an ka jamana kɔni kɔnɔna na musolakaw olu ka hakɛw o bɛ se ka lafasa cogoya min na. Hakilina falen kɔni senfɛ laɲiniw kɔni caman kɛra o dɔ de ye ka se ka sarakisɛw ka se ka olu kɔni kologiriya ka ɲɛsin dankari walew kɔni mɔ, ani fana jamanadenw olu ka lafasa jɛkulu ka se ka olu ni kiiri tigilamaw ka se ka olu gɛrɛ ɲɔgɔn na, ani fana maa minnu ni olu bɛ tiɲɛniw kɔni kɛ jamana kɔnɔna na olu bɛ se ka kofɔ cogoya min na i n'a fɔ an ka jamana sariyasunba min ni o kɔni sigira sen kan min ye juillet san 2027 o y'a latigɛ cogoya min na. ACR ani Qatar Charity olu kɔni ye u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka balo ani sanuya minɛ ko o ta k'a di ga 430 kɔni mɔ. Ga minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa Bamako yan nɔ, o ga ninnu kɔni cɛla min ye maa 320 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni ye réfugiés ye minnu kɔni bɛ ACR olu kɔni ka mara kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa 110 bɔɲɔgɔnko ko olu fana ye maa ye maa minnu ni olu kɔni bɔra an ka jamana fan dɔ fɛ ka na u kun kalifa jamana fan wɛrɛw kɔni fɛ. Ko ni baara belebeleba ninnu kɔni kɛra ni an ka jamana maa ɲɛmaw olu kɔni ka bolodiɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna na, ko a fana kɛra ka kɛ ni bɛnkan min tɛgɛnɔ bilala jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ octobre kalo tile 27 waasa ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni gɛlɛya y'u bɔ u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa an ka jamana kɔni kɔnɔna na. ACR ale ka lasigiden min bɛ an fɛ yan faso Maliba kɔnɔ ni o ye Pierre Kamara ye, a ye foli ani waleɲumandɔ ta k'a ɲɛsin nin waleya in kɔni mɔ. A y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye jaabi jɔnjɔn teliman ye k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni degun kɛlen don ka u tɔɔrɔ jamana in kɔni kɔnɔ min ye Qatar Charity Mali olu ka fan fɛ. U ka ciden min kun bɛ yen ni o ye Saidi Jules Gami ye, ale fana y'a jira k'a fɔ ko nin fɛn in ko a nafa kɔni ka bon barisabu ko a b'a jira k'a fɔ an ka jamana buna adamadenya gɛlɛya minnu kɔni bɛ a kɔnɔna na nin ye jaabi jɔnjɔn ye ka se ka o gɛlɛya wuli ka bɔ yen nɔ. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de Mankana.
an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana an bɛ taa o kibaruyaw la an b'o daminɛ Sudan ale kɔni jamana na ko an bɛ waati min na ko bi ko kunungo o ka fisa ni bi ye Sudan jamana na k'u ka dugu caman kɔni bɛ min kɔni kɔnɔna na gɛlɛya a kɔni bolo dan bɛ ka ɲɛsin jamanadenw kɔni mɔ ko a dugu fɔlɔfɔlɔ o ye El Fasher ka taa se Darfur ani Kadugili ye ko gɛlɛya kɛra sababuya ye muso ma 11 ani bogoninakaw Sudan ale kɔni jamana na baloko dɛsɛ cɛjugu ko o talen do ka ɲɛsin u mɔ ko musow b'a la ka dɔbɔ u yɛrɛ ka dumuni kɛtaw kɔni na waasa u ka denmisɛnninw olu bɛ se ka balo sɔrɔ cogoya min na. Diɲɛ tɔnba ONU olu ka laseliw la ko an bɛ waati min na ko sisan ko gɛlɛya kɔni donnen do diɲɛ ale kɔni ka baloko la ko maa 295 ani 5 bɔɲɔgɔnko san 2025 ko kɔngɔ kɔni talen do ka ɲɛsin o maaw kɔni mɔ ko b'a jira k'a fɔ san 2025 kɔni kɔnɔna na ko baloko dɛsɛ tara ka maa min kɔni sɛgɛrɛ ko diɲɛ kɔni famana ka o gɛlɛya kɔni ye a ɲɛ na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa radioso HD FM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a y'aw sogolen to HD FM na ni Alahu Taala sɔnnama a tɛna fɔ aw jigi kɔ kunnafoniya ninnu lasera aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Banimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HD FM de Mankana.